aw minnu bɛ k'an filɛ ka bɛn ni waati ye aw ni su ko kura dɔ bɛ n'a dugujɛ kan don bi kibaruya minnu bɛna jira aw la o bakurubaw la kalafili bunankun kan jɛrɛjɛkulu COSEM ni olu ka baara ɲɛsinnen kalafili kɛko ɲuman jateminɛli ma olu ye k'a dɔ kalanbulon dɔ sigi kunungo an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan fana min y'an ka minisiriso min ɲɛsinnen musaka ko ani waganden ko ma olu ka bolo fara ko ɲɛnabɔ jɛkulu dɔ y'u ka jɛrɛ dɔ ta ko gale sigi sen kan bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan ka kibaruya misɛnnin dɔw fara olu fana kan bi ka aw kunna sirilen bɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan sɔɔni ninnu bɛna walawala aw ye. NFTV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni su k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye araba ye février kalo tile 26 san 2020 an ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ n'a kɔ kan an b'aw fo kokura k'a fɔ y'aw k'aw danse kunnafoni de b'a fɛnsɛnna tɔ tora aw k'aw masakɛ sigi waasa ka aw kibaruya n y'a fɔ tentɔ sisan min bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw ye kalafili n'o ye wasadenw ka kalafili baaraw boloda ka bɛn marisi kalo tile 29 nata kan o de hukumu kɔnɔ laadala jɛkulu dɔw bɛ sigi ni olu ka baara bɛ ɲɛsin kalafili baaraw jateminɛli ma o jɛkulu in bɛ n'a bɛ wele ko COSEM olu ye k'a dɔ kala dɔ ni hakili juru canaliyan wale dɔ sigi sen kan kunungo a kun tun ye ka se ka maa minnu bɛna jateminɛ kɛ kalafili baaraw la o bɛ se ka lakalan k'u kɛ maa minɛw ye kosɛbɛ ka se ka kalafili taabolo faamu waasa jateminɛ ko ɲuman bɛ se ka sabati a kuma jɔnjɔn ye kalafili ɲuman ka se ka tɛmɛ hɛrɛ ani badɛna samasamali fosi kana bɔ a ko kɔnɔna la min bɛ tali kɛ baara ninnu ɲɛmaaya tun bɛ i k'a dɔn Dirisa Tarawele bolo o min ye u ka maa ɲɛmaa dɔ ye a kɛnɛ kana na Fatumata Sidibe ni an ka jatala Umaru Tarawele tun bɛ min bɔra a la an k'a lajɛ. Wasaden kalafili suruyanen COSEM maaw ye ni lajɛrɛ kɛ walasa ka kɔlɔsilikɛlaw kalan fo ka taa se a dan na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka baara in gɛlɛya kan ka kalafili daminɛ a daminɛ na fo ka taa se a laban ma COSEM maaw bɛna kalafili sariyaw nɔ minɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan walasa ka kalafili kɛ ka ɲɛ ɲina san 2020 COSEM maaw ka ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli k'an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka laɲiniw kan. An ka baara ti dɔwɛrɛ o ye ni kalafiliw bɛ sen na sɛgɛsɛgɛli an b'a kɛ cogo min na an ka sɛgɛsɛgɛli ye bɛ daminɛ depuis collège électoral u y'a convoqué don min o kɔfɛ carte d'électeur minnu b'a to mɔgɔ bɛ taa voter n'olu dili daminɛna fɛnɛ an bɛ jateminɛw kɛ k'a yira n'o y'a sɔrɔ olu bɛ ka di ka ɲa n'o y'a sɔrɔ citoyenw bɛ ka se k'u ka carte sɔrɔ ni o ta ka kɛ sa an bɛ se faamaw ma k'a f'u ɲɛna an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko kalafili carte d'électeur ta ka di ka ɲa donc a ka kan fɛɛrɛw ka sigi sen kan pour que citoyenw bɛ se k'u ka carte d'électeur sɔrɔ o fɛnɛ kɔfɛ ni campagne daminɛna an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ est ce que campagne bɛ ka k'a kɛcogo ɲuman na sariya minnu sigira sen kan minnu bɛ kalafili bato est ce que députéw minnu présenté députéya la n'o ye candidat ye est ce que bɛɛ bɛ k'a bato ani a fɔra ko campagne bɛ daminɛ don min ani a bɛ laban don min na est ce que mɔgɔw bɛ k'o bato donc an b'o sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ kɛ ni an y'a ye k'a fɔ ko fili donna o baaraw la an bɛ se faamaw ma halisa k'a f'u ɲɛna an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fili bɛ ka don nin baaraw la donc a ka kan disposition ka ta pour que a kana fiɲɛ don kalafili la cogo min na. ND ɲɛmaa yɛrɛ ye dantigɛli kɛ. Chers amis coordinateurs régionaux, comme vous le savez, l'observation électorale citoyenne... Aw minnu y'an ka région ko ɲɛnabɔbaw ye i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na kalafili ɲuman tɛ se ka kɛ fo a ka kɔlɔsi jamanadenw fɛ minnu tɛ fan si fɛ o de kosɔn ND maaw bɛ ka aw kɔkɔrɔma don walasa aw bɛ se ka aw jɔyɔrɔ fa cogoya min na kalafili ɲɛbila baaraw fo ka taa se kalafili yɛrɛ ma. Nin ye aw ta de ye o a kan ka nin kɛ ni wasa de ye fo ka malidenw lafiya. A fɔra ko COSEM sigira sen kan san 2018 n'i y'o ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko COSEM ma kɔrɔ nka maaw bɛ ɲinɛ min kɔ COSEM sigira sen kan ni jɛkulu caman de ka bolo di ɲɔgɔn ma ye n'o dɔ ye l'AMDH RPL SOS ani JCI ninnu bɛɛ lajɛlen fanga faralen ɲɔgɔn kan ka COSEM dɛmɛ ne hakili la a tɛna to kɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ COSEM fana jigi ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in de ye jɛkulu fana fanga ye sigicogo ɲuman de ye min ye ND maaw ye a y'aw hakili latigɛ COSEM ka dɛmɛ b'aw ye su ani tile walasa aw bɛ se ka kɛ bolokɔni tamaseere ye Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. Une coalition de référence non pas seulement au niveau du Mali mais au niveau continental.
Ama lɔdɔniya k'a fɔ ko COSEM ka nin baara in kɔkɔrɔma donnen don ni ND ni USAID maaw fɛ walasa ka se ka kɔlɔsilikɛlaw 1,161 bila Mali jamana bɛɛ kan. N'an bɔra yen nɔ fana kibaruyaw kɔnɔ ka aw ladɔniya k'a fɔ bi sɔgɔmada in na an ka minisiriso min ɲɛsinnen don musaka ko ale ni wagande ko ma olu ka bolofara balabolo PASEM ale ka ko ɲɛnabɔ jɛkulu n'o ye comité de pilotage ma olu y'u ka kala dɔ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na minisiriso ko fɔta in jabala la a kun ye layidu kan ni bɛnkan mun tara wasa laɲiniw bɛ se ka mafa cogo min na olu koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛnsɛn ni ka baara boloda dɔw kɛ don n'a nataw la hali bi laɲiniw bɛ se ka kɛ tarafatani ye cogo min na kɛnɛ kanna na aw Adama Kulibali ka fara an ka kibaruya ɲina Anna Marie Yvonne Traoré fo ka se Umaru Traoré olu tun bɛ yen mun bɔra a la an ka lajɛ. PASEM maaw ye tile kelen baara min boloda bi a kun tun ye ka u ka baara dɔw de fɛsɛfɛsɛ u ni jamana sɔrɔ minisiriso maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sani an ka don bi lajɛ kow la PASEM yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ mun de ma. PASEM ye projet min bɛna ni dɛmɛ État malien ma pour que an ka kɛɛrɛ ye o baara bɛ se ka sinsin cogoya min na. O baara sinsinni na i b'a jateminɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ olu ka baara sinsinni na o ye nafolo sɔrɔ sira ye o ye également dugukolo ko problème bɛ se ka don u la ani jago yɛrɛ taabolo fɛɛrɛw kɔnɔna la gɛlɛya dɔ bɛ se ka s'olu ma donc PASEM ka baara ye walasa k'o gɛlɛya ninnu kɛlɛ o la an bɛ tila ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ min bɛ taa se an ka bagan mara ma an y'a jateminɛ k'a fɔ ko misi caman bɛ faga Mali la mais misi caman bɛ bɔ sen kan ka taa jamana wɛrɛw la n'olu taara faga o jamana la Mali bɛ fɛn caman de perdu o la an bɛ golo perdu an bɛ fɛn caman perdu a kɔnɔ donc an ka baara ye min ye ka se ka ko dɔ kɛ walasa misi bɛ se ka faga an bolo yan nɔ an yɛrɛ bɛ se ka exporter ka taa n'a ye an dafɛ dugu la ka taa feere ka sɔrɔ misi yɛrɛ ɲɛnama ma taama ka bɔ Mali kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sori Banba n'ale ye PASEM maaw ka ko ɲɛnabɔbaga ye a y'a da don bi lajɛrɛ la ni k'a walawala an ye. La projet taabolo la kalo wɔɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ka structure bɛ projet in bénéficier an b'u fara ɲɔgɔn kan ka rapport produit min kɛra baara min kɛra an b'o ɲɛf'u ye baara min bɛna kɛ kalo wɔɔrɔ kɔnɔ an b'o fara ɲɛf'u ɲɛna mais nin sen nata ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye an bɛ san baara de ɲɛfɔ san kɔnɔ an bɛna min kɛ comme ça kalo wɔɔrɔ nin kɔfɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka tila k'a ɲɛfɔli kɛ est ce que an ye min fɔ a bɛ ka kɛ ou bien n'an tɛ ka kɛ gɛlɛya minnu b'a la ko ka bɔ a la donc bi ta ye o baara de ye san 2020 an kan ka baara min kɛ an kan ka résultat min sɔrɔ yanni san ka ban k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna baara min n'an bɛ fɛ k'o boloda an n'u ka jɛ a kan n'an jɛra a kan maintenant an bɛ taa o bolo fɛ après an bɛ tila ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a ko sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ a y'a jira n na k'a fɔ san tɛmɛnen baaraw ma se ka bɔ a sira fɛ k'a sababu kɛ gɛlɛya dɔw ye. Baara in ma kɛ a taabolo a min kun fɔra a ma kɛ o cogoya la gɛlɛya caman yera baara in na ka da kan an ka baara n'an ye baara kɛ an b'a bila ka taa waritigi fɛ yen waritigi de bɛ yamaruya di an ka taa mais an y'a jateminɛ o yamaruya dini in kɔnɔ gɛlɛya caman yera la a kɛra retard ye projet ma an ma se ka laɲini min kun prévoit na an ma se k'o laɲini sɔrɔ mais a y'a fira cogo min na waritigi ye sira kura ta mɔgɔ min kun bɛ projet ɲɛma o ka yɔrɔ la o y'o bɔ yen u ye mɔgɔ wɛrɛ bila yen an kɔni hakili la o mɔgɔ kura min bilalen filɛ a bɛ kɛ sababu ye walasa an ka ɲinan laɲini min kɛ min o bɛ se ka sabati cogoya min na. Hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko PASEM maaw kɔkɔrɔma donnen don BAD maaw fɛ ni olu ye Banque Africaine de Développement ye n'u ka bolofara bɛ Mali la. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kibaruya bunakun kan an ka Mali minisiriso min fana ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ani an ka buna hadamadenw yɛrɛ dɛmɛ ni koɲɛw ma olu ka baaraw hukumu kɔnɔna la u ye kɛnɛ dɔ fana coko bi sɔgɔmada in na kɛnɛ in bɛ tali kɛ kɔmasegin baaraw kan ka ɲɛsin wulikajɔ ni cɛsiri jumɛnw kɛra manifin kɔkɔrɔ don ni koɲɛw fɛɛrɛ bolo tigɛlenw hukumu kɔnɔna la waasa don n'a nataw la wulikajɔ kuraw fana bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn fɛɛrɛ bolo jumɛn bɛna tigɛ u fɛ ka se ka o bolodalu baaraw sabati san 2020 ani 4 hukumu kɔnɔna la baara ninnu jɔkora maabakɔrɔw cɔla so la maison des aînés Bamako a ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen ma ni o ye Mohamed Jakite ye i n'a fɔ Mariam Sako Idrissa Badimi Tidiane Sidibe olu b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. An ka sɔgɔmada in na lajɛ bɛ
an ye baara minnu boloda 2016 ka taa bila 2018 wasa maliyɛn bɛɛ bɛ se k'a ka hakɛ sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye kɛnɛya ta fanfɛla ye fɛn min ye musaka dɛsɛ ta fanfɛla ye pour que o baaraw bɛ se ka timɛ cogo min an ye baara minnu ko o kɔnɔna la k'a lajɛ minnu ɲɛna a la minnu fana ma ɲɛ ayiwa hakilina kura jumɛn bɛ se ka na pour que plan kura min bɛna kɛ n'o bɛ kɛ 2020 fo ka taa bila 2024 la o kana maliyɛn si bila den kɛrɛfɛya la donc an ka se k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ pour que musaka tɛ minnu bolo u ka musakaw dɔ bɛ se ka fara a kan cogoya min na kɛnɛya ko problème bɛ minnu na u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na minnu ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye ani mɔnnikɛlaw maa si kana kɛ den kɛrɛfɛmɔgɔ ye protection sociale hukumu kɔnɔna la parce que jamana ka sariyasoba n'o ye constitution ye o y'a jira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka kan ni protection sociale ye an y'a ɲini ala fɛ plan kura min bɛna kɛ pour que bɛɛ ka hakɛ bɛ se ka d'i ma cogoya min na o tɛ se ka taa ni musaka tɛ o tɛ se ka taa ni baarakɛminɛnw tɛ o tɛ se ka taa ni baarakɛlaw yɛrɛ fana tɛ donc fo o jama fana ka kan an bolo mali fantan naani kabiri kayi fo ka taa bila kidal donc bɛɛ ka se ka ni bolo don nin baara in na an ka se ka kɛ kɛko ɲuman na pour que an ye baara minnu boloda o ka se ka kɛ kunkɔrɔta ka sɔrɔ a la wasa ka sɔrɔ a la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na bamananw b'a fɔ ko ɲɔgɔnba dun ale de bɛ suya ja mali kɔnɔna kibaruya ginnu faralen ɲɔgɔn kan an ma sɛnsɛn ka taa jamana kɔ kan mun ni mun bɛ farafinna gun kan nasarala gun kan lamɛrikɛ jamana ka se ɲɛ coronakaw ka gun n'o ye siniwaw ka gun kan n'a ye Aminata Daɲɔn ale y'o bɛɛ lajɛlen salo dakurunya kelen na ka di an ma an ka ɲɛmadaw fana ma. An filɛbagaw aw bɛ ni su aw bisimila a ka kɔkan kibaru kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni RDC jamana ye RDC jamana ka Jamal Sami n'ale ye Libanɛ ye n'a si bɛ san 82 bɔɲɔnko la ko kiribon tigilamaw ye tɛgɛ kɛ a la sabula ko siga kelen no a la k'a ye dollar wari miliyɔn 57 yuruguyurugu san 2019 mars kalo kɔnɔna na kunnafoni nasira la a yirala k'a fɔ ko ni wari in kɔni bɔra logement sociaux 4,500 de jɔli wari la. N'an bɔra yen an b'an sɛnsɛn ka se Algérie jamana kan Algérie jamana kɔnɔna na coronavirus y'a kun bɔ dɔgɔkun 2 dɔrɔn Egypte jamana ta tɛmɛlen kɔ farafinna kɔnɔ coronavirus yera italien dɔ de la mun donna Algérie jamana kɔnɔna na février kalo tile 17 tɛmɛlen Algérie kɛnɛya minisiri ka fɔ la siga tun kɛlen no maa 2 de la nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'a bɛ maa 1 de la o maa 1 kɔni bilalen no tile 40 kɔnɔ fɔlɔ walasa a kana se ka yɛlɛmɛ maa wɛrɛ fɛ. An bɔlen kɔ jamana kɔ kan an bɛ segin ka na an yɛrɛ fabara Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya seko ani dɔnko ɲɔgɔlɔnbɔ hukumu kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo ɲɔgɔlɔnbolo min bɛ n'a bɛ wele ko kalashi ale kɔni kunkɔrɔla maaw ye ka ja fitinin bɔ waasa ka maaw la ɲagari k'u su ka kɛ i k'a dɔn ni ɲɔgɔlɔn kofɔta in kan o baaraw sabatira kunungo yani a baara bɛɛ lajɛlen kuncɛli cɛ a kuma jɔnjɔn ye ka maaw la faamuya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waasa o bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na fɛɛrɛ bolo mun bɛ sigi maa wale jugu jatigɛ wale tigilamaw fɛ n'o ye jihadisiw ye u bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan k'u jaw papa cogo min na ka se k'u don cogo n'u bɔ cogo bɛɛ ɲɛ jira maaw la waasa an ka denmisɛnninw ni maa wɛrɛw kana bi o ja ninnu kɔnɔna la a hakilinaw bɛɛ lajɛlen sabatira seko ni dɔnko tigilamaw fɛ kunungo Institut français la Mali la yan nɔ a kɛnɛ kana na Aminata Daɲɔn ka fara Mariam Sako ani u ka jatala Umaru Tarawele bamanan olu tun bɛ yen an ka jɛ k'a lajɛ. J'ai peur. Lopez! Lina! Bonjour. Qui es-tu? On m'appelle Kalash. Moi, c'est... Tais-toi! Je n'ai pas besoin de connaître ton nom. Ni ɲɔgɔlɔ in sɛbɛnbaa ye Jean-Louis Sago Divoru de ye. A hakilina tara ka da kan an bɛ wagati mun na sisan banbaganci wale, binkani wale ani fagali jugu ɲɔɲɛlen no an ka jamana kɔnɔ. Fɛɛrɛ jugu minnu tigɛlen do banbaganci wale kɛbaa ninnu fɛ walasa k'a don farafindenw kun na ko kɛlɛ mun kun b'an kan ko siyako kɛlɛ walima diinɛko kɛlɛ de do. Et aussi. Ni ɲɔgɔlɔ in labɛnna walasa hali sisan maaw ka hakilina jagabɔ kɛ gɛrɛgɛrɛ ko mun b'an ka jamana kɔnɔna na ko o jubaju dɔn. Ɲɔgɔlɔ in hakilina tara fɛn min kan o y'a ye bɛɛ b'a dɔn min bɛ an ka jamana in kɔnɔ bi n'o ye masibakow ye
n'o ye denmisɛnnin faga n'o ye muso faga ye n'o ye fagali banbali ye bɛɛ ɲɛ b'a la bi o masiba ko in an y'an sigi an y'an hakili jagabɔ nin tɛ Mali ye an ko nin tɛ Mali ye ni nin tɛ Mali ye a bɔra min jɔn nana n'a ye donc o question ninnu an y'olu poser o ɲininkali ninnu kɔfɛ an y'a dɔn k'a fɔ an ye fɛn caman faamu an sɔrɔla ka sɛbɛnni kɛ k'a yira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn minnu bɛ Mali o de don kɛlɛ min bɛ an bɛɛ b'a dɔn bɛnbɛnbɛn don an dalen b'a la maliyɛn tɛ sɔn ka taa dugu kunturun ci an dalen b'a la maliyɛn tɛ sɔn ka maliyɛn ɲɔgɔn faga maliyɛn tɛ sɔn a ja ka kariya ka denmisɛnninw ni musokɔnɔmaw faga an y'o bɛnbɛnbɛn minnu ye donc k'o yira bɛɛ la an ka hakili to u kana n'an fili an ka sigi an k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ. Je te donnerai ce qu'aujourd'hui tu désires le plus au monde. Et quand tu y auras goûté, tu me supplieras de t'en donner une nouvelle ration. Ce que je désire le plus au monde, c'est que les yeux de ta mère t'ont dit être un homme au lieu de la lopette qui gémit devant moi. Je vais te donner le moyen de cogner et de ne pas te laisser cogner. De voler et de ne pas te laisser voler. De vendre et de ne pas être vendu. D'appeler ta mère par tous les satellites qui brillent dans le ciel. ɲɔgɔlɔn in labɛnba ye wele bila maliden bɛɛ ma walasa u ka segin ladala kokɔrɔw ma ni ɲɔgɔlɔn filaw ye ka da nafaw kan. n bɛ weleweledakan min fɔ o y'a ye fasodenw an ka segin an kɔ an ka ɲɔgɔlɔnw lajɛ ka da kan ɲɔgɔlɔn bɛ se ka fɛn caman yira n'an tɛ minnu kalama ko dɔw dogonen don ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛ se k'o fɔ ɲɔgɔlɔn na o tun b'anw fɛ yan fɛn dɔw bɛ olu man ɲi kɔrɔduga kɛnɛ kan olu tun bɛ fɔ an b'olu fɔ tulonkɛ ni yɛlɛ la min ye juguman kɛ o b'a lajɛ k'a fɔ vraiment ne de filila o bɛ segin a kɔ o tun y'an taabolo dɔ ye donc an kana ɲɔgɔlɔn bila kɔfɛ an ka ba don a la halisa. Ni ɲɔgɔlɔn in bɛɛ tun bɛ munumunu fɛn min kunna n'o ye kalasi ye marifa maa min tun bɛ o jɔda la ale ye walawalali kɛ kun min bɛ denmisɛnninw bila ka fara banbagaci walekɛbaw kan ani u ye gɛlɛya mun sɔrɔ nin baara in kɔnɔna la. An ka théâtre in kɔnɔna kalasi tori awɔ ne gɛlɛya sɔrɔ bon ne yɛrɛ bolo diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye gɛlɛya de diɲɛlatigɛ tɛ nɔgɔya i bɛ nɔgɔya dilan de donc a gɛlɛyala labɛn k'a dilan fo ka ɲɛ an yɛrɛw bolo donc ne bolo gɛlɛya in opportunité do ne bolo ka ta k'a dilan ka kɛ ɲumanya ye bon en tant que kalash pièce in ye fɛnba de kɛ ne la a ye sentiment dɔ diyan sentiment min b'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw kɛrɛnkɛrɛnyala denmisɛnw jeunes cɛlakaw u bɛna hakili sɔrɔ tagabolo min bɛ yen nɔ ni caman bɛ a ta dɛsɛ dɔw ta ye fago ye dɔw ta yɛrɛ ye dɛsɛ ye kɔli o bɛ taa ka taa marifa ta n'o ye kalashnikov ye ka taa u dɔgɔw u kɔrɔw u ba n'u faw ka taa olu fa ne y'a sentiment sɔrɔ ko olu caman bɛ yen nɔ n'o ye pièce in ye o bɛ o dabila o bɛ falen ka na sira ɲuman kan. Je ne peux pas. Ça, c'est mon maître. Ça n'est pas ton maître. C'est ta chose. Tu t'es fait toi-même l'esclave d'une chose. Non. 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 Filɛlikɛla caman de tun bɛ nin ɲɔgɔlɔn yirali kunfɔlɔ kɛnɛ kan Dr Fode Musa Sidibe ale y'a ka nisɔndiyaw yira a n'a ka faamuyali minnu sɔrɔla nin ɲɔgɔlɔn in na ka sɔrɔ ka bilasiralikan di ka ɲɛsin catiribɔla denmisɛnninw ma. An bɔra ka ɲɔgɔlɔn min lajɛ sisan hakilila koba de don ka tugu a bɛ tali kɛ Mali dɔrɔn tɛ a bɛ tali kɛ farafinna kan ka kɛ cogo min na sisan que fɛn caman donna farafinna kɔnɔ min tɛ an ka fɛn ye n'o tɔgɔ ye kalashnikov n'o ye mɔgɔ fagalan de ye n'o ye marifa de ye marifa min ni a dilala fagali de kama mɔgɔ faga de kama ale de bɛ kan ka tiɲɛniw kɛ mais comme pièce y'a jira cogo min na ɲɔgɔlɔn y'a jira cogo min na a bilalen dama tɛ kɛlɛkɛ o fo ne y'a bila numu da la olu bɛ siran ka bɔ n'o tɛ n'o tɛ kalashnikov bilalen dɔrɔn a tɛ kɛlɛkɛ bon donc u y'a jira na k'a fɔ an ka miiri an ka tasi an ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn b'an kan a bɛ bɛɛ bɔ an yɛrɛ de la. Denmisɛnnin ye ne yɛrɛ ka kalanden ye n'o ye Fila Kali Sidibe ye vraiment a bɛ kan ka taa ɲɛ kosɛbɛ ne bɛ dugawu k'a ye a k'a jija
foyi tɛ jija kɔfɛ foyi tɛ baara kɔfɛ a ka fɛn foyi tɛ kɔn baara ɲɛ ni n ba ɲɛ i bɛ nafa ɲini i bɛ baara de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɔnɔ dun mais n'i ye tɔnɔ dun bila baara ɲɛ a tɛ taa ɲɛ donc n ka foli b'a ye. Ni ɲɔgɔnlɔ in baara bɛɛ bɛ ban ka cari fan bɛɛ avril kalo tile 14 nata. Barkala malidenw mali ko kan togodaw ni duguba kɔnɔna aw minnu y'aw sigi nɛgɛ kaɲɛ 21 coyi ka bɛn nin waati ma aw sigira fɛn min kama o ye ka Nef TV ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen lajɛ an b'aw k'a fɔ bi tile kɔnɔna la an ka jatalaw ni fasiri jama jɛkulu ka fara ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔ baara minnu farala ɲɔgɔn kan bi bamananw b'a fɔ ko kuma jɛlen kelen ɲuman dilen mɔmɔ ka fisa ni kuma si t'an fɔ ye kibaruya minnu farala ɲɔgɔn kan bi o ye ninnu ye ni Ala ni kira sɔnna a ma sini alamusa ni masaramani y'o jira an na nin waati kelen na kibaruya kɔrɔw bɛ bɔ Nef TV to a la Ala ka sugɛra d'an ma.